bill is passed. With that objection, the motion to reconsider is laid upon the table. Ni kalata mun kɛra chambre des représentants ni o bɛ se ka jate ka kɛ États-Unis wasabuloncini ye o yɔrɔ min na républicains olu ka ca ye o nafa ka bon kosɛbɛ wasa foroba cakɛdaw olu ka se k'u ka baara kɛ nafolow sɔrɔ wasa kalan tun ka se ka ta républicains olu tun mako bɛ u ka wasadenw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan o sababuya la wasaden buloncini kɔnɔna la wasaden 217 olu y'a jira k'a fɔ ko u jɛra n'a ye 213 olu y'a jira k'a fɔ ko a tɛ olu fɛla ye o hukumu kɔnɔna la républicain kelen yɛrɛ ale ma sɔn sariya in tali ma wa démocratique kelen wɛrɛ ale kɔni taara fara a sinaw républicainw kan ka kalan in ta nka wasa ni latigɛ ka se ka waleya fo a ka tɛmɛ Sénat wasabulonba yɛrɛ fɛ fɔlɔ yen républicainw dun olu mago bɛ démocrate 8 ɲɔgɔn fana ka dɛmɛ la ka fara u kan u ka jɛ cogo min na ka se ka ni kalan in ta o la foroba cakɛdaw ka baarakɛ nafolo sɛbɛn u ka se ka taa Donald Trump yɔrɔ ale k'i bolonɔ bila la a ka waleya ni sariya in tali o nafa ka bon kosɛbɛ Donald Trump ale ka fanga bolo o yɛrɛ de kosɔn États-Unis ɲɛma danka J.D. Vance ale yɛrɛ tun bɛ Capitole la kunu tarata don wasa ka se k'u ka politikitɔn maaw olu fara ɲɔgɔn kan Chambre des représentants wasabuloncini ɲɛma Mike Johnson ale kɔni sera ka sariya in kɔni lata ɲɛ sisan ka bɔ u ka bolo kan wasa k'a bila Sénat fɛ yen o ye cogoya ye ale fɛ ni sariya in ma waleya ni o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ foroba cakɛdaw olu ka wari sɔrɔ baliya yɛrɛ ye ka daminɛ sibiridon na o la ka bolodengɔni kɔni ɲɛsin démocratiw ma ka olu de jira ka kɛ ku nɔ don